aw bisimila ako kumaso mandi kono ni o ye Mali kunnafoni jabarani so ye sa an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma ni wagati na aw fɛn fɛn ɲɛ b'an Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kana ma an b'aw fo dante foli mun na fɔ aw ye sa ko nin ye jɛmukan ɲɛfɔli kɛnɛ nin ye o sigilen dɔgɔkun o dɔgɔkun a kɛnɛ bɛ sigi aw ye sa yaasa ka ladala ɲɔgɔn ye mun bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye conseil des ministres ye ka se k'o ɲɛfɔ aw ye a la kumabaw aw bɛ se ka faamuyali k'o sɔrɔla cogo min na jamana kunkankow kan walasa an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka sugandili la ka ɲɛsin anw ma ola kunu mercredi ni o ye araba ye sa mɛ kalo tile 3 ɲɔgɔn ye kɔni a kɛra jamanakuntigi Asimi Goita ale tun bɛ kɛnɛ ɲɛmaaya la fo ka taa se premier ministre ma ni o ye fanga ɲɛmaa ye Dr Choguel Kokala Mayiga walasa ministriw fana olu tun bɛ kɛnɛ kan yaasa ka se ka baaraw k'u nun don kosɛbɛ n'i ye tali kɛ ni conseil des ministres na sa i b'a ye k'a fɔ baara kɔni kɛra bakuruba 3 in sa o fɔlɔ o bɛ tali kɛ projet de texte la ni o ye gafe belebelew ye minnu ni u bɛ donna nataw la baaraw kofɔ ka se ka olu ɲɛlabilaw kɛ o kɔfɛ sa nomination kɛra ni o ye ka maaw sugandi k'u bila conseil k'u bila jamana cakɛdaw la ni o ye nomination ye o kɔfɛ ka kuncɛ sa o ye communication ye ka ɲɛfɔli kɛ ministre tɔw ye sa yaasa baara minnu ni olu bɛna kɛ donna nataw la olu bɛ se ka ɲɛfɔ cogo min na ka faamuyali sɔrɔ walasa baaraw ka ɲa a ɲacogo la o la nin ye a bakurubaw ye an bɛna don mun kɔnɔna la ka se ka o ɲɛfɔ aw ye todunkan na aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ an bɛ don ministériso kɔnɔ ni o ye ministère de la justice et des droits de l'homme et garde des sceaux o ye kiri ministériso ye sa ye ale ɲɛmaa ye Mamudu Kasoge kɔni ale ka ministériso la a yirala k'a fɔ ko conseil des ministres kɔni ye a sɔnni sigi maa dɔw ka jamu changer kan ni o ye Lasinɛ Dunbuya ye ani maa 37 ɲɔgɔn na olu kɔni y'u jamu falen n'i ye jateminɛ kɛ sa an ka jamana kɔni sariya gafew la i b'a ye k'a fɔ jamu falen kɔni o bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ sabula a bɛ fɔ loi min ma ko loi numéro 2011 087 ni a taara décembre kalo tile 30 2011 san 2011 ni o bɛ code des personnes et de la famille ni o b'o kofɔ o kɔni n'i ye i sɔnni sigi o kan i b'a ye k'a fɔ jamu kɔni o bɛ se ka falen o de hukumu kɔnɔna la sa jateminɛw kɛlen k'a lajɛ an minnu ko k'u bɛ fɛ o jamu ka falen sa jateminɛ bɛɛ lajɛlen kɛlen a yirala k'a fɔ ko jamu kɔni ko olu bɛ se ka falen o de la conseil des ministres kɔni ye décret ta sa Lasinɛ Dunbuya ani maa 24 k'olu jamu falen ka kɛ Dugure ye Dunbuya o yɛlɛmara ka kɛ Dugure ye u yɛrɛ ka laɲini kosɔn a jateminɛlen kɔfɛ fana k'a ye k'a fɔ ni a sɔrɔ u jamu bɛ se ka falen o kɔfɛ sa n bɛ fɛn min ye Nima Jabi ani maa 12 ɲɔgɔn na olu fana jamu falenna ka kɛ Gasama ye Jabi fana o falenna ka kɛ Gasama ye o de la sa i b'a ye k'a fɔ n'i ye nin maa kofɔlen ninnu na ye u bɛ t'i jɔ maa 37 la olu kɔni de y'u jamu falen ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ sariya ye conseil des ministres ale hukumu kɔnɔna la sa a yirala bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko nin jamu falen a kɛra ni sariya ka hukumu ye an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka a ɲa ka di an ma o kɔfɛ sa an bɛ don ministériso kɔnɔ ministériso min ni o ye ministère des transports et des infrastructures ale ɲɛmaa ye Madina Sisoko ye yen kɔni sa ministériso min ka ca ɲɛsinnen don an ka siraba kow ma ani taa ka segin nɔgɔyali kow o yen kɔni baaraw fanba ɲɛsinnen don o ma n'i y'a ta k'a lajɛ olu kɔni fana décret taara décret mun ni donna nataw la ni projet don donna nataw la a na sigi sen kan fɛn mun bɛ taa ka segin kow ko olu nɔgɔyali kofɔ jiw kan ni o ye jibaw ye kɔgɔji kan fo ka taa se sirabaw kan an ka doniw bɛ se ka na cogo min na ka bɔ jamanajanw na ka se an ka jamana la hɛrɛ ni baden na cogo min na décret kɔni taara sa o hukumu kɔnɔna la walasa lafiyada bɛ se ka sɔrɔ sabula n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ conseil des ministres kɔnɔna yirala k'a fɔ ko Mali an ka jamana gouvernement ni jamana wɛrɛ minnu n'u
nu u tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an ka donibaw naliko ta sira fɛ sa o dɔ bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire jamana la, Sénégal, Togo, Guinée fo ka taa se Benin ni Mauritanie ani Gambie ma fo ka taa se Ghana fana b'a la. Olu kɔni Mali kɛlen don ka a tigɛ di ninnu bɛɛ lajɛlen ma sa. Donibaw bɛ bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka na ni jamana ninnu ka port la cogo min na anw ka jamana bɛ se ka a lasɔrɔ. O de hukumu kɔnɔna la ni jamana kelen kelen bɛɛ lajɛlen mun kofɔlen filɛ nin sa olu kɔni ye kɛnɛw latigɛ ka sobaw jɔ ka bila an ka jamana commerçants ni o y'an ka mɔgɔbatigiw ni julaw ye walasa olu ka doniw bɛ se ka jigin a kɔnɔ cogo min na hakaja jamana yɛrɛ mago minɛnw olu bɛ se ka jigin u kɔnɔ cogo min na yanni u tali cɛ ka na an ka jamana la. O de hukumu kɔnɔna la sa n'i ye a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ gafe mun ni o bɛ IOMOA ko fɔ o gafe ninnu ni i ye o ta k'a lajɛ ani an ka jamana fana gafe mun bɛ an ka jamana ni ko ninnu ɲɛnabɔli koɲɛw la i b'a ye k'a fɔ ko u bɛ ɲɔgɔn jɛ dɔɔni walasa k'olu k'u harmoniser walasa k'u kɛ kelen ye walasa ka gɛlɛyaw k'olu ban. O de hukumu kɔnɔna la sa ni projet de décret kɔni taara walasa nɔgɔya bɛ se ka don an ka donibaw tali la cogo min na ka bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka se an ka jamana kɔnɔna la yan. O de la foli a bɛ di ministriw ma kosɛbɛ sabula n'i y'a mɛn gouverner tubabuw ko ten tɔ ko gouverner c'est prévoir, n'i y'a mɛn mara i bɛ ɲɛsigi de kɛ ka bila. An bɛ dugawu kɛ Ala ka a ɲa. O kɔfɛ sa an bɛ don ministériso kɔnɔ. Ministériso min ye sifinw ka ministériso ye n'o ye ministère de la jeunesse et des sports et chargé de l'instruction civique et de la construction citoyenne. O ye sifinw ka ministériso ye sa ka ɲɛsin sport n'o ye farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw ma fo ka taa se jamana kanu bɛ se ka don jamanadenw na cogo min na ni ministériso in ka ca ɲɛsinnen don aw ma. Ministre yɛrɛ sa o ye Musa Atayer ye. O de ka hukumu kɔnɔna la sa a yirala k'a fɔ ko conseil des ministres kɔni ye projet dɔ fana ta ni o ye projet de décret ye walasa ka Mali sifinw o bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na gɛlɛya misɛnnin minnu ni o b'u kan o bɛ se ka ban cogo min na. O de la u ye a ta sa k'a fɔ ko a bɛ fɔ fɛn min ma ko politique nationale de la jeunesse et son plan d'action 2023-2027. O politique nationale in sa o bɛ se ka don ba la cogo min na yaasa jamana sifinw ni o ye Mali sifinw ye olu bɛ se ka hɛrɛ k'o sɔrɔ cogo min na u bɛ se ka kɛ u yɛrɛ ka kow ɲɛnabɔbaga ye cogo min na ka terrain ka a kunkolo minɛ u yɛrɛ ye. O de hukumu kɔnɔna la sa ni politique in kɔni Musa Atayer n'o ye ministre des sports ye ale kɔni ye nin ko in ka a ɲɛmaya a ɲɛfɔ conseil des ministres kɛnɛ kan sa mun kɛra mars kalo tile fɔlɔ sa san 2023 conseil des ministres mun kɛra o kɔnɔna la sa Musa Atayer ale kɔni ye nin ko in kɔni a tun ye a ɲɛfɔ o kɛnɛ kan walasa ka nin politique nationale de la jeunesse walasa ka a ko don ba la kosɛbɛ walasa Mali sifinw na se ka ko caman bɛ yen nɔ ko olu kɛ u yɛrɛ ye. Politique nationale de la jeunesse a b'a daminɛ san 2023 la sa ka taa bila san 2027 la Mali sifinw walasa u ka hɛrɛw olu na se ka sabati cogo min na wa ka se ka u jateminɛ fana ka sira don u kɔrɔ mun ni u bɛ kɛ u yɛrɛ ka kow ɲɛnabɔbaga ye kosɛbɛ walasa ka se ka fara ɲɔgɔn kan. A bɛ fɔ fɛn min ma ko unité nationale bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o na se ka sabati cogo min na ka kɛɲɛ ni baarabaw ye sa baaraba minnu ni olu bɛ taa sɔrɔ ta fanfɛla fɛ fo ka taa se an ka laadala kow ma. O de la sa ni projet de décret in kɔni taara walasa ka se ka politique nationale de la jeunesse in ka a don ba la don n'a nataw la walasa hɛrɛ o bɛ se ka sabati cogo min na sabula jamana sini o ye a sifinw ye. Jamana sini ɲɛsigi o tɛ taa ni denmisɛnninnakaw tɛ. O de la an bɛ dugawu kɛ Ala ka a ɲa halisa ka di an ma. O la an bɛ taa bakuruba filanan na sa ni o ye mesure individuelle ye conseil des ministres kɔni na maa dɔ kɔni sugandira sa k'ale kɛ chargé de mission ye. O nomination in kɔni kɛra sa ministériso la ni o ye ministère de la jeunesse et des sports ye. An bɔra ministériso mun kuma la sisan yen kɔni sa monsieur Mohamed Agmatou ale kɛra chargé de mission ye ni ale ye économiste ye ale kɔni kɛra chargé de mission ye ministère de la jeunesse et des sports la. Bakuruba sabanan sa ni o ye laseli ye a kɔni yirala k'a fɔ halisa ministère de la jeunesse et des sports ni o ye sifinw ka ministériso ye yen kɔni sa a yirala k'a fɔ
ko ministre to dara ministre to kulo kan sa ka fɔ ko fɛn mun ye SNJ no service national des jeunes chifin minnu ni olu garijɛgɛ kɛra foroba baara la ni o fonction publique ye ka se ka olu former cogo min na sɔrɔsiya baaraw la o kɔni tako 4 na o kɛra ka kɛɲɛ ni mardi avril kalo tile 25 ye san 2023 o kɔni nisɔndiya ko kɛra kosɛbɛ ka bilasirali waleyaw farida ka u bilasira u ka taa formation ninnu ko olu kɔni kɛ. I y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ maa 200 ani maa 91 olu de don. N'i y'u jateminɛ sa i b'a ye k'a fɔ maa 23 olu kɔni ye fonction publique sɔrɔ ni o ye foroba baara ye kabini tɛmɛlenw na olu ma se ka taga nin sen fɛ olu farala jama kan. Maa 62 olu kɔni ye maaw ye sa minnu ni Ala y'u garijɛgɛ kɛ lujura ye. Maa 100 ani maa 6 olu ye sanfɛ kalanso maaw ye sa minnu ni ca ɲɛsin no sanfɛ kalan ma ani ka ɲinini ko o fana kɛ. O kɔfɛ sa maa 100 o kɔni olu ye kiri baarakɛlaw ye ni a bɛ f'u ma ko les auditeurs de justice. O la sa n'i ye tali kɛ maa 200 ni maa 91 na sa maa 200 ni maa 57 olu kɔni i b'a ye k'a fɔ olu kɔni premier mai tɛmɛlen mai kalo tile fɔlɔ olu kɔni ye baaraw k'a daminɛ olu ye formation daminɛ. O kɔfɛ sa maa 37 olu kɔni na u ka baaraw olu daminɛ donna nataw la. Jamana ɲɛmaaw kɔni ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na sigi sen kan walasa ninnu kɔni na se ka jo cogo min na sɔrɔsiya baaraw na se ka labɛn ka o kɔnɔ cogo min na walasa jamana a na se ka lafiya donna nataw la. Sabula jamana sini o bɛ bi de bolo labɛnw bɛɛ lajɛlen ka sabati walasa baaraw ka ɲa. O kɔfɛ sa an bɛ don ministériso kɔnɔ. Ministériso mun ni o ye ministère des Maliens établis à l'extérieur ye. Yen kɔni sa Malien minnu ni olu sigiyɔrɔ bɛnnen don jamana kɔkannaw ma olu ka gɛlɛyaw na se ka dɔgɔ cogo min na ni ministériso kɔni ka ca ɲɛsinnen don o ma. O de hukumu kɔnɔna la sa a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko jamana mun bɛ yen ko Sudankaw fɛ yen nɔ sa gɛlɛya mun bɛ yen nɔ dɔgɔkun tɛmɛlenw na olu ɲɛfɔra maaw ye. Nka i b'a ye k'a fɔ o gɛlɛya ninnu kɔnɔna la sa Malien minnu bɛ yen nɔ sabula bamananw ko ten ni fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen bolo bi i kunna donni na. O de hukumu kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaaw kɔni u ma to kɔ u kɔni ye fɛɛrɛw ni dabali sigi sen kan walasa sɔrɔnalidon bɛ se ka kɛ cogo min na maliden minnu sigilen don Sudan jamana kan olu na se ka lafiya farida cogo min na. O de la u ye wulikajɔ kɛ ka se ka taga maa 69 ko olu ta ka bɔ Sudan jamana kan ka na an ka jamana kɔnɔ. O kɛra avril kalo tile 28 ni a 29 san 2023. O de la sa jamana ɲɛmaaw kɔni ko u na wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa maa minnu bɛ yen nɔ u na se ka lafiya sɔrɔ Sudan cogo min na hakaja hali ni a bɛ kɛ u ka nali ye an ka jamana kɔnɔ. Jamana na wulikajɔ kɛ walasa u bɛ se ka na cogo min na. An bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka malidenw k'u kisi k'u tanga diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ani an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la yan. O la sa a bɛ kun cɛ ni mun ye sa o ye ministère de la santé ni o ye kɛnɛya ministériso ye. Aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko conseil des ministres kabini coronavirus kɔni nana i b'a ye k'a fɔ jateminɛ minnu kɛra dɔgɔkun kɔnɔ o bɛ ɲɛfɔ conseil des ministres fana kɛnɛ kan dɔgɔkun o dɔgɔkun. O de la a jateminɛra k'a fɔ ko nin dɔgɔkun kɔni kɔnɔna la sa ko dɔ bɔra a bana fanga la. Jamanakuntigi laadala ko la ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko lakana fɛɛrɛw olu ka tigɛ halisa maaw fɛ. Lakana fɛɛrɛw ka nabila walasa bana in bɛ se ka ban cogo min na maaw ka taga ni lakana fɛɛrɛw ye halisa. O de bɛ dansigi ni conseil des ministres la. O la sa an bɛ dugawu kɛ jamana in halisa Ala ka basigi. Jamana in halisa cɛ bɛn ni fɔ ka bɛn Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna la. Sabula n'i ye jateminɛ kɛ nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen bɛ jamana tagaɲɛ o de kofɔ. Nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen bɛ jamana basigi o de nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen bɛ o de kofɔ. Nin kɔni ye laadala ɲɔgɔn ye sa mun kɛra mai kalo tile 3 san 2023. An bɛ dugawu kɛ jamana in halisa Ala ka a bɔda ɲuman fɛ. A k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ an na conseil des ministres ka a kungun n'a ɲɛɲɛ k'o da aw tigɛ. Nin kun ye bitaw la kumabaw ye. An bɛ se ka mun da aw tulo kan. A k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. Wasalamu.